Halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ an balimakɛ, a bɛna a ka boliw bila. A tun bɛ alakota sira min kan, a bɛ n'o bila. A tun bɛ jɔsɔn sira min kan, a bɛ n'o bila. A y'a ŋaniya bi ka don alisilamɛya kɔnɔ. An ka jɛ an ka lamɛn. A sɔnna tubi ma, i ka tubi d'a ma. Salamu aleykum wa rahmatulah. Ala k'i yɛrɛ sara. Ashahadu. Ashahadu, a fɔ. Ashahadu. Ashahadu. An la ilaha. An la ilaha illallah. An la illallah. La ilaha illallah. E k'a to ta, e k'a to a yɛrɛ ma dɔrɔn. Ashahadu. La ilaha illallah. Ashahadu. La ilaha illallah. Ashahadu. Ashahadu. An la ilaha. An la ilaha illallah. Illallah. Wa ashahadu. Ashahadu. Anna Muhammadan. Sayyidina Muhammadan. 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 Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Abduhu. N bi seereya. N bi seereya. K'a fɔ ma si tɛ yen. K'a fɔ ma si tɛ yen. Ala kɔ. Ala kɔ. N bi seereya. N bi seereya. K'a fɔ an kuntigi Muhammad. K'a fɔ Muhammadu. Ala ka jɔn don. Ala ka jɔn don. A ka ciladen don. A ka ciladen don. N t'i fila fara Ala kan. N tɛ fila fara Ala kan. N t'i fila fara Ala kan. N tɛ fila fara Ala kan. N t'i sonyali kɛ. N tɛ sonyali kɛ. N t'i jɛnɛya kɛ. N tɛ jɛnɛya kɛ. N t'i n den faga. N tɛ n den faga. N t'i namara kɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. N tɛ namara kɛ sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Ala k'a minɛ. Ala ka yafa ma. K'a bɛɛ laban. Nin ye sirifukɛ ka baara ye su ani tile. Waati o waati Ala bɛ sɔn ka maaw kunnadiya. Sirifukɛ, an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Bi Ala k'a jɛya, Ala ka hɛrɛ k'an ye. N'an bɔra yen, yan'an ka kuma di karamɔgɔ ma, an bɛna ziyara a laada sigi.